di an teri dɔw bɛ ka muso filanan ta fala ye nka a bana ta sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni kɔlɔsilikɛlaw ye mun lakɔlɔsi anw ka jamana kɔnɔ yan ko furu bɛ siri cogo min a bɛ sa o cogoya kelen fana na kiimɛliw senfɛ ko kɛmɛ sarada sa furu minnu bɛ siri 75 o de furu fana bɛ sa kiiri tigilamaw olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la furusaw u kun ye mun ye fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ min ye gosili ka taa se musakako ma furukɛlaw yɛrɛ bɛ girin ka ɲɔgɔn ta cogo min na bɔlɔnkun kɔnɔ ka tila ka ɲɔgɔn bila o cogoya kelen na somɔgɔw sen tɛ don furuko la min ye musakakow ye a la belebele ye min ye fala ye lamɛnbaaw ka hakɛ to n'o o ye dilanko ye ko maa caman t'o fɔ ko cɛlakaw kɔni jalakilen don o la kosɛbɛ ni dun y'an ka jamana ta fala ye furu ale jɔyɔrɔba bɛ a la furu ale ti kɛ kunfɛ furu ale bɛ sigi cogoya minnu na a bɛ na cogoya minnu na nin bɛɛ lajɛlen bɛ an ka tabiyaw n'an ka taabolo n'an ka kow la nka bi lamɔ tɛ yen dutigi dɔnnen tɛ denba dɔnnen tɛ hali ne ka pari wari n tɛ se k'o sɔrɔ nasɔngɔ yɛrɛ kɔni kɛrɛbɛ tɛ bi na denmisɛnninw bɛ mun dun o tɛ ka sɔrɔ k'a sɔrɔ furu ye siriɲɛsigi de ye furu ye badabada de ye furu ye a ka di a man di de ye fala ye sabula o bɛ fɔ furukɛlaw ye meri la cogo min o bɛ f'u ye diinɛtigiw fana fɛ yen ten nka bi mun ye nin bɛɛ gɛlɛya fala ye nata an ye ɲɔgɔn kanu an y'a sinsin mun fɔlɔ kan fɛn b'i kun wa n ka maakɔrɔ dɔ ko ma bi ko anw tile ma diya dɛ fala ye ko sabula ko ni npogotigi k'i ma bi k'a b'i fɛ k'o kɔrɔ de k'i ka wari d'a ma ni fɛn t'i kun e sen tɛ furu la e sen tɛ kanu na e kumakan tɛ lamɛn kuma tɛ bi an bɛ diɲɛ fan min na fala ye min ye an ka maraw kɛcogo ye mansaw tun bɛ denw lamɔ cogo min u tun bɛ denw sigi cogo min na u tun bɛ sigida baaraw f'u ɲɛna cogo min na ka kabila ɲɛ f'u ye ka du ɲɛ f'u ye ka sigi ɲɛ f'u ye ka furu ɲɛ f'u ye ka min ye balimaya ni sinjiya ani kalimaya ni nimɔgɔniya k'olu ɲɛ f'u ye ani sinankunya ko bi k'o tɛ yen koyi furu mana tɛmɛ ni dugu min ni ɲɔgɔn cɛ fala ye o y'aw kɛlen ɲɔgɔn ka maa de ye furu mana tigɛ ni kabila min ni ɲɔgɔn cɛ o y'aw donnen ɲɔgɔn na ka kɛ kelen ye furu mana tɛmɛ ni du min ni ɲɔgɔn cɛ a mana tɛmɛ ni siya min ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ aw kɛra kelen ye nka bi o de bɛ ka na ni degun ye o de bɛ ka na ni gɛlɛya ye n'i y'a ye k'a fɔ furu ti bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ fala ye an bɛ ɲɔgɔn ta an tɛ ɲininkali kɛ an tɛ ɲɔgɔn cogoya lajɛ an tɛ ɲɔgɔn kɛ hali fala ye ala ma taa k'a dɔn k'a fɔ karisa nin ka d'a ye nin man d'a ye an t'o si jate minɛ don o don a bolo falen bɛ na o de jate minɛlen don cɛlakaw musolakaw denbaw denfaw maɲamagaw furusiramaw furusiratabanaw moriw ninnu bɛɛ lajɛlen ye dɔ fɔ nin na fala ye nka miɲɛtɔ ka kuma tɛ minɛ sagabosoyɔrɔ la dɛ bi a kɔlɔlɔ kɛra mun ye an ka duw kɔnɔ o ye k'a fɔ an ka du an bɛ nin kana dun daɲa sabula du min bɛ yen bi n'o ye du yɛrɛ yɛrɛ ye senkan kɔni bɛ sow kɔnɔ nka k'a fɔ ko maaw don wa ko ɲininkali kan ka kɛ jateminɛlikɛla ko ni dun y'an ka sariya ta k'a lajɛ fala ye k'a fɔra ko furu nafolo ye 3,000 de ye dɛ wa k'a kan ka di muso ma nka anw fɛ yan furu kɛra miliyɔn fala ye furu kɛra fɛn caman ye furu kɛra so ye furu kɛra mɔbili ye furu kɛra nata kan o bɛ taa laban mun na fala ye e dalen e n'i ka tiktok ne fana ni ka whatsapp an b'a dasi fo ka taa dugu jɛ an si tɛ kuma si fɛ ko yɛlɛma k'an bɛ furu la wa maaw kan k'u hakili jagabɔ k'an ka siniɲɛsigi baaraw daminɛ fala ye du o jɔyɔrɔ o ka segin a du jɔyɔrɔ la dutigiw ka kɛ dutigiw ye denbaw k'u jɔ o denba jɔyɔrɔ la fala ye bamananw ko ni m'i den ɲɛji bɔ n'a kɔrɔbayara a b'i ɲɛji bɔ sabula ni maa min y'i den kɛ bama kumanda ye a bɛ sɔrɔ minɛ maa fɔlɔ min na o ye e yɛrɛ ye mun ye an sɛgɛn bi sariya minnu b'an fɛ yan fala anw kelen de ye jamana ye furu bɛ siri ko 3 kɛ jamana min kɔnɔ koyi i t'a fɔ ko mun bɔ n'i bɛna furusiri kɛ bi n'i bɛ taa furusiri meri la aw bɛ mun kɛ a t'a fɔ ko silamɛ furusiri wa a t'a fɔ ko worotila wa o ye joli ye nka n'a bɛna sa mun bɛ kɛ a bɛ taa kiiri tigilamaw de fɛ yen ko ka taa furu sa dugutigi minnu y'u da don furusira tagama na olu tɛ ɲininka pan bɛ kɛ olu bɛɛ kunna minnu y'a silamɛ furusiri pan bɛ kɛ olu bɛɛ kunna an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ kiiri tigilamaw fɛ yen kiiri tigilamaw fana ko bi fala ye ko mun la kɔlɔsira n'o bɛ se ka fɔ ko y'an ka furusaw ye o ye furu yɛrɛ dɔn tɛ de furu de ma dɔn mun de don a ma dɔn denmisɛnw ka lamɔ o de tɛ yen bangebaaw jante kow la kosɛbɛ fala ye
o de la bi gosulu bɛ furu la nɛninu bɛ furu la min ye kolangolo suguya bɛɛ lajɛlen mɛn a la cɛ ni muso tɛ se ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ kan hali waatinin kɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ a la n'i ye jateminɛlikɛlaw lamɛn Falaye san 2022 san na furu 830 o de kɔni sigida 6nan kɔnɔna na fɔra ko ka o furusa baara de sigi sen kan Falaye sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko Kulukorokaw fɛ yen min ye furu sata kun kɛra salina siniko Falaye 76 ye 42 o furusa sɔn kɛra o ma koyi 4 u y'o fili kɛrɛfɛ min ye 1 bɛ yen tribunal ko k'o ka bɔ ale dɔn ta ma k'ale yɛrɛ tɛ se ka fɛn fɔ o la Kayi ani Kulukoro ko olu man jan ɲɔgɔn na Falaye furusa ko in bi ma a bɛ Kayi fana kɔnɔna na koyi min ye Kayiba Jabate ko bi ko maaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kamana guwanen nka Falaye Kayi kelen tɛ Mali dugu tɛ yen bi min ye furusa ko kuma tɛ yen jateminɛw de bɛ ka kɛ bi ko mun nana ni nin bɛɛ ye furu mana siri nata kan ni muso nata ma fa a tɛ se k'i sigi a tɛ se k'i muɲu a bɛ fɛn o fɛn ye o ye n ka bɔ nin furu in na n ka n yɛrɛ sɔrɔ laadaw ye mun fɔ min ye furu tilamanaw ye mun fɔ Cheikh Umar Savane n'ale Kayikaw ka maafa falenba ye a ko bi denmisɛnninw kɔni Falaye k'u bilama k'u kɔrɔtɔlen don kojugu u tɛ waatinin di somɔgɔw ma u ka kow lajɛ fɔlɔ furu tun bɛ kɛ cɛ ni muso tɛ ɲɔgɔn dɔn den caman bɛ sɔrɔ a la sabula kabilaw olu de b'a ɲɛnabɔ min ye limanaw olu de b'a ɲɛnabɔ somɔgɔw de b'u da don a la k'o den barikamaw olu de bɛ bi min ye furu suro yɛrɛ kɔnɔna na furu siri yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na furu minɛnw bɛ na cogo min na furu bɛ kɛ kuma min na furu ko kuma bɛ kɛ cogo min na furu yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na Falaye ko fɔlɔ an fɛ yan ni furusako kuma kun fɔra yiriju min kɔrɔ k'a bɛ sa bi k'anw ka furu n'an y'a sa yiri min kɔrɔ k'o bɛ palen ka ɲɛ de sabula an b'an siri furu sariyaw kan an ma foyi ɲini k'a faamu Falaye o la sa ko min y'an ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ an ka segin an kɔ an ka kalansen sigi an ka denmisɛnninw kunna wa n'i ye ko in jateminɛ Falaye min ye san 2000 Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan sigida 6nan kɔnɔna na Falaye an yɛrɛ fɛ yan commune 6 la kɔɲɔ min sirila furu min sara o ka ca ni kɔɲɔ min sirila ye Falaye a lamɛn bas 830 ani 130 o furusa papiye o de tun bɛ sigida 6nan kɔnɔna na Falaye furu min sirila o san kelen kɔnɔna na o ye 600,950 ye ko an ka wuli k'an jɔ an k'an cɛ siri an bɛɛ k'an jɔ an jɔyɔrɔ la yaasa an ka furu bɛ se ka siri sen kelen kan cogo min na denmisɛnw u k'a dɔn k'a fɔ furu ye min ye yanni u ka taa don furu la o y'an ka bi sɔgɔmada in na kado ye ka di minisiri jumɛn don tuguni muso ni du ni denmisɛnnin a sɛgɛnna an bolo sa dɛ ayiwa Bamaramu ko nin fana ye ni i jansa Jɛnɛba kɛ ba Jɛnɛba ko nin fana y'i jansa ye sɔgɔmada in na k'an k'a ko jateminɛ ɲɔgɔn fɛ an ka hakili kɛ ka baara kɛ an ka denmisɛnninw lamɔ ka ɲɛ yaasa sini bɛ se ka to an ye cogo min na dugutigi ni wari dafara a ye paase d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da Falaye an bɛ taa Direkaw fɛ min ye kurun wɛrɛ ye k'o dafirila tuguni nin kalo in tile 25 Dangakaw fɛ Dire marabolo kɔnɔna na min ye kurun in ye sa a kɔni kɔnɔna na sa maa min bɛ n'o ye kurunbɔla ye Falaye ko fɛn ma ale sɔrɔ nka maa 5 bɛ yen halisa u bɛ ka olu ɲini wulikajɔw kɔni kɛra sa k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ u su bɛ se ka ye cogo min na dugudenw bɛ k'o fɛɛrɛw tigɛ yaasa waleya in ale ni degun min yera tile 2 in kɔnɔna na ka kɛ ni waleya ninnu ye u bɛ se ka kunbɛn cogo min Direkaw bɛ se ka kisi cogo min na Yoroso lycée min bɛ yen n'o ye faso ka lycée kalanso ye
école karamɔgɔ minnu bɛ k'ulu ye baara bila u ka janvier kalo sara ko o ma kɛ u y'a yira sa k'a fɔ kilasi min bɛ yen n'o ye kilasi 10 ni 11 ye o ɲɔgɔndanw bɛɛ lajɛlen o kun bolodalen don ntɛnɛn nata min ye école karamɔgɔ ninnu ye ayiwa Falaye a ko gɛlɛyara dɛ baara m'a bila k'a sɔrɔ ɲɔgɔndan ma kɛ mun ye trimestre ye k'a ko a bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ douanelakaw kucalakaw fɛ yen olu ye douane tɔgɔla don a ɲɛnɛmayali baaraw kɛ min ye kucalakaw ye olu ma ta bila dagirinda la u y'a kɛ barosigi min sen ka sa baaraba min sera ka kɛ kucala douane fɛ u y'o da ɲɛnɛmaya maaw ye min ye douanelakaw ye ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn wulikajɔ ni cɛsiri la ani sɔrɔ sɔrɔli ko ɲuman na ka di jamana ka wagane kɔnɔna na u ye ɲɛfɔli kɛ degun minnu bɛ n'u y'o sɔrɔ baara kɔnɔna na dakun min bɛ yen n'o taara sa ɲinan douanelakaw yɛrɛ tɔgɔla diɲɛseregina ni douane bɛɛ lajɛlen tɔgɔla kucalakaw olu fana ye o ɲɛnɛmayali baara kɛ waleɲuman dɔn olu kɛra u ye k'u cɛsiri baara la jamanadenw olu b'u nɔfɛ Masinakaw fɛ yen min ye faso ka jɔyɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko place de l'indépendance Falaye olu b'a fɛ k'o kurakuraya ni hukumu kɔnɔna na sa nin kalo in tile 25 n'o ye kare tɛmɛnenw ye u ye maaw wele sifinw ni denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ka jamana ale tamasiyɛnw masiriw n'a tableau k'olu bɛɛ lajɛlen bonya o la sa u ye yɔrɔ furan belebeleba boloda Masina kɔnɔna na min ye jamana ka yɛrɛba hɔrɔnya kɛnɛ in ye k'u bɛna kurakuraya ka tulu mu a la k'a dilan fɔ k'a ɲɛ kosɛbɛ nka o la sa a bɛna ɲini dugudenw fɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun kɛnɛ in Falaye a masuna n'a lamini bɛɛ lajɛlen ka fura baɲumankɛtɔn min bɛ yen sa n'o ye tic-tac Sahel ye ale ye musaka bɔ ka kɛ ni Famogu ale ka dɛmɛ fana ye wolomasiri tabaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES kɔnɔna na n'o dagatigi o ye général de brigade Dawuda Tarawele ale kan ka taa Nizɛrikaw fɛ ka taa ka baara ta kunungo min ye baro kɛlɛtigi ye a n'o ye ɲɔgɔn ye o tɛmɛnen kɔfɛ sa wolomasiri tabaw ka minisiri n'o ye Sadio Kamara ye a n'o fana ye ɲɔgɔn ye général de corps d'armée a ko a nana ka na minisiri lamɛn ani chef d'état-major lamɛn kuntilenna ni baara kɛcogo minnu bɛ yen u ka se k'olu ɲɛfɔ a ye sabula ale taatɔ don ɲamɛkaw fɛ yen a ko ɲɔgɔn ye in senfɛ sa kumaw ye tali kɛ min na bataillon kan ka baara kɛ cogo min kuntilenna mun kan ka sigi sen kan don nataw kɔnɔna na min ye général Tarawele ye a ko sa ko min ye AES cɛdenw kɔni ka daga ye ale sigilen don Nizɛrikaw fɛ yen Falaye n'o y'a commandement ye ko wulikajɔ ni baara minnu bɛ sen na min bɛna se ka fara a ka don nataw la k'u ka laɲini ye o ye ka kɛ ni jamanakuntigi sabaw n'o ye général d'armée Asimi ye Ibrahim Traoré ale ni Abdramane Chani olu ka laɲini hukumu kɔnɔna na soldat de première classe Sidi Marigo ale ye sɛbɛn in fasiri bangi min sigilen don yiriwali kota nasira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES tɔgɔla Falaye kunungo a y'a ka lajɛ belebeleba fɔlɔ kɛ Bamakɔkaw fɛ yan ko ɲɛmaya tun bɛ minisiri Aluseni Sanu bolo bangi kan ka taa taabolo minnu fɛ don nataw la sariya minnu sigilen don a kɔnɔna na sa yaasa a yɛrɛ bɛ se k'a ka baaraw boloda cogo min u ye kuma kɛ o kan kuma sinsinna min kan kosɛbɛ o ye jɛrɛjɛkulu in kɔnɔna Falaye jɔyɔrɔ ko bɛna kɛ cogo di min ye sariya sigi min sigi o ko hukumu kɔnɔna na a n'u ka baara yɛrɛ kan ka boloda cogo min na n'o ye baara boloda sɛbɛn ye kumaw ye tali kɛ o de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu bɛna se ka baaraba minnu sigi sen ka teliya la AES ale kɔnɔna na minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna ale ka secrétaire général n'o ye Abulaye Traoré ye Aluseni Sanu ale bataki bɔ kunungo k'a yira sa k'a fɔ ko u y'a ye k'a fɔ nin waati in na kunnafoni di gafe dɔ kan ni bɔlɔlɔ sanfɛlaw la maaw bɛ k'a yira k'a fɔ sa ko AES k'ale bɛna tɔgɔla wari sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko sɛbɛn bɔra ko k'a yira k'a fɔ ko wari bɛna sigi minisiri Aluseni Sanu ko k'o tɛ tiɲɛ ye ko kuma in ko olu o t'olu fɛla ye sabula olu ye min lakɔlɔsi o ye k'a fɔ fɛɛrɛ fosi ma sigi sen kan k'a fɔ ko ka wari in sigili walima ka wari bɔli kɛ ko nka u bɛ min ɲini jamanadenw fɛ u k'u tulo ma da olu ka kibaruya di siraw fɛ u ka baara kɛcogo fɛ kuma tɛ ale ka minisiriso fɛ ko n'o tɛ ko kuma min fɔlen filɛ nin ye k'a fɔ ko feuille de route bɔra k'o ma bɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi min ye ministre des finances ye k'a bɛ faamuya ko ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ a ka secrétaire général o de ye sɛbɛn fasira a tɔgɔ la Abulaye Traoré maɲinankaw fɛ yen muso minnu bɛ yen n'olu degera safunɛ dilan na tile 2 kɔnɔna na Falaye minan 5 ma sa u bɛ se ka safunɛ dilan cogo min safunɛ mugu safunɛ ji ale ni kabakurunin n'a tɔw tile 2 baara bannen k'u yɛrɛ na se ka t'u boloma yɛlɛma u yɛrɛ ye min ye jɛrɛjɛkulu min sigilen don sen kan sa musow bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ale ni baɲumankɛjɛkulu n'o ye PASAF ni ADAX ye olu de kɔni y'u dɛmɛ sa ni musaka ye yaasa u bɛ se ka nin baara nin kɛ cogo min ye muso ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kelen kelenna n'o ye muso 30 ye olu kɔni bɛna se k'u ka baara kɛ u yɛrɛ sisan yaasa k'u yɛrɛ ka sɔrɔ a yakubali baara kɛ Yoroso sifinakaw n'o ye jeunesse ye Falaye olu kɛlen ka wulikajɔ kɛ bi Yoroso kɔnɔna na sifinw ka so n'o ye maison de jeunes ye k'u bɛna na kurakurayalen kɔnɔna na sa u bɛna na tulu mu a la
min ye guwa min b'a kunna k'olu wuli ka pɛntiri kɛ ka so in dilan ka ɲɛ sifinnakaw y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni bɛ ka nin baara kɛ n'u seko n'u damayira ye koko minnu fana bɛ yen n'olu karilen don k'olu bɛɛ lajɛlen dilan pɛntiri k'o da fan bɛɛ lajɛlen na min ye wari musaka min bɛna kan ka don a la sa fala ye jeunesse yorosokaw fɛ yen u ko k'a bɛ bɛn miliyɔn 3 ma maa ŋaniya ɲumantigi dɔw y'u dɛmɛ baara in na a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na tedereli n'o ye dugudenw kan ka musaka min sara u ka merilakaw ye yaasa ka se k'o baaraw sigi sen kelen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kucalakaw ye olu ko k'u bɛna a bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ k'a kɛ base de données belebeleba kelen kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ bɛ se ka kɛ cogo min n'i y'a sara taa ni ka segin ka na ye a la ko min ye nin y'o ɲɛ sa u bɛna min ye dugudenw bɛɛ lajɛlen dan k'u jate dɔn yaasa min ye baara ɲɛ sa ale ka se ka kɛ mairie n'o ye kucala mairie ye yɛrɛmarakafo ye ale kɔni ye ŋaniya sigi sen kan wa fana a y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni tun ye fɛn fɛn sigi sen kan kɔrɔlen olu bɛɛ lajɛlen ni karinɛw olu bɛɛ lajɛlen bɛna don machine kɔnɔ subahana machine kɔnɔ sen denmisɛnnin 60 o de taara sa fala ye kucala kɔnɔna na olu bɛna se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye baara in ale kɛcogo ɲuman na bankasikaw fɛ nin waati in na ko min ye nɛnɛ ye a kɛlen don ka degun se maaw ma dɛ fala ye kalaw de bɛ ka ɲini sa ka tulu kari sabula nɛnɛ yɛrɛ taara yɛrɛ sɔrɔ fo degré 16 la olu ma deli o la fini girimanw donna cogo o cogo f'i ka kɛ tasuma kɛrɛfɛ tile ale bɔli ka suma o dun y'a yira sa k'a fɔ ko ɲɔtigɛ banna kɔsɛbɛ na o caman tigɛra ka kɛ balo ni fɛnw ye min ye lɔgɔ yɛrɛ sɔrɔli fana ka gɛlɛ o la sa u kɔni bɛ k'a ɲini sa nin ko in a bɛ se ka nɔgɔya cogo min yaasa u ka se k'u ka baaraw kɛ sabula wa a bɛ tali kɛ fana kɛnɛyako ta nasira la fala ye premier ministre général de division Ablaye Mayiga nin waati in a bɛ magankaw fɛ yen nka a taara a yɛrɛ tɔgɔ la fala ye gouvernement ka ci tɛ magan a taara yen sa ka taa imura ale kɛnɛ kan min ye général de division Ablaye Mayiga ye kabini sibiri tɛmɛnen nin diinɛ yɔrɔba in a taara yen sa ka taa min ye imura kɛ ni silamɛ diinɛ maa tɔw ye ka dugawu don kɛ jamana ye basigi ni lafiya bɛ se ka na kɔnɔna na cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔkun in ale ti ban fiyewu min ye premier ministre ye n'a ma segin ka na wa a ye dugawu kɛ bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn la nin kɛnɛba in kan ye yaasa min ye bato ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka minɛ cogo min na a y'o seliw bɛɛ lajɛlen kɛ a n'a nɔfɛmaw arabi sauditikaw ka kibaruya dila minnu bɛ fala ye olu de ye min ye ja ninnu ale ni kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen bila u ka bɔlɔlɔ sira ale fɛ sisan an bɛ segin ka na so n'an bɔra arabi saudite an bɛ taa récotra di ale kɔnɔna na ale jabala la mariam bagayogo i b'a dɔn k'a fɔ ko ale ye jɔnjɔn belebeleba sɔrɔ Gusumbala masamuso min aga kan ye ale jɔnjɔn ta ka d'ale ma lɔndurukaw fɛ yen jɔnjɔn in sɔrɔlen kɔfɛ sa a taara yira maa ɲɛmaw la a ko a ti kan cogo si la n'ale ma taa jɔnjɔn yira récotra la sabula olu de jɔyɔrɔ ka bon seko ni dɔnko la maa 400 cɛla min ye mariam bagayogo ale de sugandira ka se ka nin jɔnjɔn in d'a ma ka baara kɛlenw na kabini a ye dɔnkilida daminɛ kɛnɛ kan Famara Berete ale ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ Kolokankaw ka sɔrɔfɛ kɔnɔmuso kɔrɔba an ka jamana ladala fɔlifɛn Gusubala masamuso Mariam Bagayogo kɛlen ka Mali tɔgɔ labɔ diɲɛ ɲɛfɛ ni jɔnjɔnba tali ye u b'a fɔ ma ko Aga Khan Angleterre jamana kɔnɔ maa 400 ɲɔgɔn ɲɛkɔrɔ ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o siratigɛ de la Mariam Bagayogo bisimilara an ka jamana ɲamakalaw ka tɔnba récotra di maaw fɛ yaasa ka taa jɔnjɔn in bonya sigi u kɔrɔ ni k'u ka duwawu n'u ka faraɲɔgɔnkan ɲini a ka san 60 sɔrɔli dɔnkilida la o baara minnu bɛ sen na a bɛ nisɔndiya de ko fɔ ka se ɲamakalaw ka tɔnba in ma a bɛ nisɔndiya ko fɔ a bɛ bɛn ko fɔ a diyara ne ye fo ka taa dama tɛmɛ ka na trophée jira u la ka dɔ fara deli kan ka dɔ fara bɛɛ kan u k'a dɔn k'a fɔ ni n ye fɛn ɲuman sɔrɔ n b'a kanu n'u ye u ka kɛ n fɛ n fana b'u fɛ. Ni bɔɲɔgɔn in kɛra nisɔndiya ni wasa de ye ɲamakalaw ka tɔnba maa bɛɛ lajɛlen yɔrɔ tɔn in maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ u sigilen don maliden bɛɛ lajɛlen de kama maa o maa ye baara dɔ kɛ jamana yiriwali kama bɛn faraɲɔgɔnkan ni keleya récotra ka daba yɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye jamana kunnawolo ka farafinna kunnawolo ne ni Mariam u y'an ta festival international dɔ kɛra Ameriki ne ni Mariam ni Umu Sangare an bɔra ka taa la donc Mariam ma se dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ la a bɛ jamana in kunnawolo
an tɛna kuma jɛnya ala y'a nin bonya bɛɛ min ta ka d'a ma jamana tɔgɔ la ni jamana bɛɛ ka kunnawolo don an bɛ dugawu kɛ yarabi a ma ala k'a kɛ si ni kɛnɛya ye an b'a fo a ye mali ladon kɔrɔ dɔ de timɛ mali kɔnɔ fɔlɔfɔlɔ n'i taara sɛnɛkɛyɔrɔ n'i ye bɛɛ dan a bonya bɛ dan ɲamakalaw kan u b'a jansi dugu kɔnɔ n'i taara tunga na n'i nana ni hɛrɛ ye a bɛ fɔ dugudenw ɲamakalaw ye u b'a jansa dugu kɔnɔ pour que dugudenw bɛɛ ka ɲɔgɔn kɛ donc a filɛ ka taa fo londres ka afrique bɛɛ kunnawolo ka as kunnawolo ka mali kunnawolo bɛlɛdugu dɔrɔn tɛ mariam bagayogo artiste min don bi a si ka sa ni 177 ans ye yɔrɔ denmisɛnnin tɛ bilen mais a sera ka nin ko b'a kɛ nin diyara an ye n'ala sɔnna fana an b'a dɛmɛ n'an seko la an bɛ nin jansi mali fantan naani bɛɛ o de kama hali an y'an ka région mɔgɔw wele ka na parce que nin ye koba de an m'a yirala k'a fɔ koba wɛrɛ farala kɛnɛ in kan baw an ka jamana cɛfɔ ni kan bɛɛ minisiriso kulu mun sigira kɔnɔ yaasa maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ gɛlɛyabaw ni kɛlɛw kɔnɔ k'olu ɲɛji cɛ autorité de gestion des réparations en faveur des victimes de crise au Mali Recotradi ye o maa dɔw bisimila ka kɛ ni waati jɔnjɔn ye baara minnu bɛɛ lajɛlen bɛ Mali ka bɛn keleya ani cɛfɔ ni kan bɛɛ ko fɔ nin kɛnɛ in kan ɲamakalakanw waleɲuman dɔn fɔlikan dumanw ni dɔnkili dumanw o ma kɛ maaw negela ye an bɛ to seko ni dɔnko la a minisiriso an bɛ taa ye min ye kɔnɔba tarawele ye ni ale ye laadalatigiw olu ka ɲɛmaa ye burkina faso ani a tɔw bɛɛ lajɛlen ka bɔ niger ani mali taw olu bisimilara kunungo minisiri mamu dafe fɛ ale yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la jɛrɛ in sa nin y'a siɲɛ sabanan ye mali ale de bɛ jamana sabanan ye u nana lajɛ in kɛ min kɔnɔ an ka seko n'an ka dɔnko n'an ka tabiyakɔrɔ matarafabaw u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka baara kɛ k'a daminɛ min ye janvier kalo tile 25 a bɛ kun cɛra kunungo la sa u nana ka na bonyamasegin kɛ minisiri mamu dafe dɛmɛ ani a y'u bisimilaliko ɲuman min kɛ kɛnɛ kan fana a ka maa minnu taara min ye burkinakaw ye mali ani niger u y'a yira sa k'a fɔ u kɔni taara jamana o jamana la ɲɛmaw y'u bonya k'u bila u ka karama kɔnɔna na wa fana k'u dɔn ala kari ka se ka baaraw fana nɔgɔya u bolo u nana ka na o foli de kɛ jɛkulu min bɛ sa n'a fɔ ma ko association faso kanu bulonba ale de jɛrɛ in sigi sen kan san o san ka ni jɛkulu nu fara ɲɔgɔn kan sa ayasi jamanaw olu kɔnɔna na sɔrɔfɛ kɔnɔ umu sangare ale fana ye jɔnjɔn min sɔrɔ san 2025 a taara o yira minisiri mamu dafe la min ye umu sangare nin waati na sa n'a nɔfɛ maaw olu bɛɛ lajɛlen bisimila kunungo minisiri mamu dafe fɛ jɔnjɔn belebeleba min bɛ n'a fɔ ma ko prix superstar musical afrique n'a y'o sɔrɔ oda awards la Addis Abebakaw fɛ yen ale ni jɔnjɔn min bɛ yen n'o taara ka d'a ma bonyamasegin la Côte d'Ivoire kaw fɛ n'a bɛ fɔ ma ko Jali Awards ninnu bɛɛ lajɛlen yirala minisiri mamu dafe la a ye umu sangare fo wulikajɔ ni cɛsiri la min ye jɔnjɔn minnu sɔrɔlen filɛ nin ye a bɛ dɔ fara mali ka kunnawolo a n'a ka sewa n'a ka daraja ka diɲɛ fantan ani naani min ye umu ye ko ale tɛ fɔ maa ye tuguni kuma tɛ san min kɛra salongo n'o kɛra seko ni dɔnko san ye a ye wulikajɔ ni baara minnu k'o kɔnɔna na o ma dogo maa si la mamu dafe y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni jɔyɔrɔ ye min ye a ka dɔ fara o kan halisa yaasa mali bɛ se ka yanga sɔrɔ diɲɛ fantan naani n'a taara yɔrɔ yɔrɔ fala biennale kun cɛra an biennale maa minnu tun bɛ n'olu y'a jalatigɛbaw ye n'o ye jiri maaw ye mamu dafe y'u fana bisimila kunungo k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka baara o kɛra ni min ye n'a bɛ fɔ ma ko rapport n'olu ka laɲinibaw ye u y'o sɛbɛn ta k'a di mamu dafe ma min ye wulikajɔ ni cɛsiri min kan ka se ka sigi sen kan yanni buguni biennale cɛ yɛlɛma minnu kan ka don baara la u y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ jiri ye minisiri fo k'a waleɲuman dɔn a ye danaya min da olu kan k'u bila nin baara in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la faso ale ka ɲɛtaa hukumu kɔnɔna na seko ni dɔnko matarafali la min ye baaraw ye sa o kɔni ye min ɲini minisiri fɛ u ye laɲiniba minnu kɛ ani gɛlɛya minnu yera tɔnbɔkutukaw fɛ baara la yɛlɛma ka se ka don o la yanni buguni san 2027 ale cɛ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la fala burkina faso jamanakuntigi drapeau yɛlɛ sen fɛ ale ye laseli kɛ
n'o ye capitaine Ibrahima Traoré k'a ka nisɔndiya yira baara minnu kɛra Burkina kɔnɔna na san 2025 a y'a ɲini dugudenw fɛ sa u ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ halisa min ye u ka wulikajɔ min b'u bolo ka dɔ fara o kan min ye drapeau yɛlɛ in senfɛ fana a y'a yira sa k'a fɔ ko Burkinakaw k'u hakili latigɛ baara minnu kɛra zen dɔ bɛna fara o kan ka taa fɛ yaasa Burkina jamana yɛrɛ kɔni a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min jamanadenw mago bɛ fɛn minnu na ani baarakɛcogo minnu na ka se ka olu sigi sen kan k'u ye min ye o ye ko kunfɔlɔ ko n'Ala sɔnna ma san 2026 k'o cɛsiri n'o wulikajɔ bɛna bonya kosɛbɛ k'u yɛrɛ fana k'u cɛsiri Senegalikaw ka caciribɔla dɔ bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya ni sinimabɔla dɔ fala ye n'o ye Alima Ganji ye ko ale kɔni Ala y'a ka kalifa minɛ a la jabɔla don jabɔ min n'a y'o kɛ ja dɔ senfɛ wa min ye a ka kalifa minɛ a la k'a to Faransikaw fɛ yen fala ye kibaruya in kɔni dira Senegalikaw ka bɔlɔlɔ sira fɛ n'o ye Seneweb ye n'o ye faso yɛrɛ ka kunnafoni di gafe ye waleya in y'a sɔrɔ sa k'a to Faransi ale fa b'a kɔnɔ nka yan'a ka fatu a ye batakinin bila a ko sini ni ne fatura n b'a ɲini aw fɛ aw ka raka 2 seli kan o ka fisa aw k'a fɔ ma ko Ala k'an dayɔrɔ sumaya min ye Alima Ganji ye maa min do k'a kun wuli cogo ɲɛna kosɛbɛ san 37 Ala ka kalifa minɛ a la k'a to Faransikaw fɛ yen fure o segilen n'o baaraw bɛɛ lajɛlen k'olu bɛna labɛn yaasa a ka janajaw kɛ Dakar cogo min na minisiri min bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ni bɛn ni kelenya ni cɛfɔ ni kan bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Libikaw fɛ yen fala ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye diɲɛ seleke naani jɛkulu ni arabu jɛkulu ye Tunisie ni Egypte ni Algérie k'u b'a fɛ ka taa fɛɛrɛ min kɛ ni diɲɛ seleke naani jɛkulu ye ko ka taa Libi ko kuma fɔ k'olu tɛna jɛ ni o ye k'o tɛ se ka kɛ fiyewu kun tɛ di kuntigi kɔ fiyewu olu kɔni tɛna sɔn soyasi la ka t'u sigi k'a fɔ ko b'olu tɔgɔla kuma fɔ k'a sɔrɔ u yɛrɛ t'a kɛnɛ kan Espagnekaw y'a yira kunun ko min ye u ka jamana kɔnɔna na u bɛna sɛbɛn di baarakɛla caman ma min ye maa 100 ye ka taa se 180 ma n'o ye tunkarankew y'u fɛ yen n'olu bɛ Espagne kɔnɔna na fɛn fɛn bɛ yen ni a ye kalo 5 bɔ k'a daminɛ décembre kalo tɛmɛnen na fala ye tile 31 na ko n'u ka casier judiciaire ka ɲi ko olu bɛɛ lajɛlen u bɛna sɛbɛn d'u ma u ka se ka baara kɛ cogo min sɛbɛn min bɛna d'u ma a b'a to ka se ka baara kɛ san 1 kɔnɔna na n'o fana dafara dɔw yɛrɛ bɛ se ka mɔnɛ bɔ fana bɛ se ka kɛ o ko hukumu kɔnɔna na Pays-Bas tribunal dɔ bɛ yen ale ɲangini ta ka ɲɛsin Eritrekaw ka jamanaden dɔ ma fala ye min ye Emmanuel Walid ye san 20 kaso ko ale bɛna o kɛ sabula a tun bɛ ka maanifin ta de ka t'u feere tunkarankew a bɛ bɔ n'olu ye Eritrekaw fɛ ka taa n'u ye nanzaralakaw fɛ yen ka tɛmɛ Libi fɛ ka t'u feere jɔnya i n'a fɔ jɔnya waleya bɛ kɛ cogo min na o la sa min ye Pays-Bas n'o ye Holandekaw ye u y'a yira sa ko nin waleya in kɔni tɛ se ka bɛn fiyewu maa kofɔlen k'a na san 20 kaso o kɛ bana min bɛ yen n'o ye box ye ni ale kɛlen don ka maaw sɛgɛn kosɛbɛ nin waati in na fala ye ko fɛɛrɛ bɛ ka ɲini a la min ye Centrafrique jamana maaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko bana in kɔni k'a bɛ se ka kunbɛn fɛɛrɛ ni dabali min ka se ka sigi sen kan nka laseli ani ɲɛfɔli k'u bɛna n'o baaraw de bila sen kan yaasa jamanadenw bɛ se cogo min na k'u tanga bana in ale ma an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na min ye farikolo ɲɛnajɛ ale hukumu kɔnɔna na. Elema aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la fala ye Surasiw ka farikolo ɲɛnajɛ bolofara min bɛ farafinna kɔnɔna na ni o ye Osma ye ani maa min bɛ yen n'o bɛ Surasiw de fana ka farikolo ɲɛnajɛ ko kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nizeriyakaw ka maa kofɔlen ale bɛ taama la an fɛ yan kabini kunna sininko min ye ni maa kofɔlen ye a jiginnen ka bɔ pankuru kɔnɔ sa a kunbɛra maa min fɛ sa o ye inspecteur général des armées service social armée kɔnɔna na service kɔnɔna na ale ni trésorier général Osma n'o ye général de brigade Ibrahima Jabate
colonel Sega Sissogo no oye farikolo ɲɛnajɛ kala minnu bɛ wolomasiri tabaw ka gun kɔnɔna na olu ka ɲɛmaa ye Fala ye maa kofɔlen sa a bisimilara sabula Nizerakaw don Nizerakaw ka wolomasiri tabaw ka baara min bɛ kɛ lasigidenso kɔnɔna na o fana tun bɛ kɛnɛ kan min ye colonel Oji Batunde ye ale kɔni bisimilara sa a y'a yira sa k'a fɔ ko a nakun ye min ye a n'an ka maaw bɛ se ka hakili jagabɔ kɛ cogo min na sɔrɔdasiw ka farikolo ɲɛnajɛ ko bɛna sigi sen kelen ka farafinna cogo min na don nataw la kumaw ye tali kɛ o la farikolo ɲɛnajɛ ale ka fisa kosɛbɛ min ye Deyi Sarle ni ale bɛ pano feere kɛ Fala ye ale y'a yira sa ko a bɛna na ndolati belebeleba sigi sen kan a bɛ fɔ ma sa ko Groupement des Solar Deyi SARL o la sa okumu kɔnɔna na u ye donbolow kɛ min ye mayow ye k'olu di minisiri ma sabula Bamako mairie olu de bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan balontan in kan ka daminɛ min ye janvier kalo tile 29 ka taa kuncɛ février kalo tile 12 yaasa ka se ka tɔnw bɛɛ lajɛlen ka donbolo sɔrɔ sa mayo ni sensɔriw o bɛɛ lajɛlen minɛnw taara ka di kunungo ministère des sports ale ka jabala la Keba Jalo ale tun bɛ yen. Comme an ka entreprise ni a base sigilen bɛ pano baara kan i n'a fɔ mɔgɔw b'a kalama 2024 la an ka lancement an kun ye layiru ta Mali gouvernement ka fɔ an bɛna dɛmɛ min kɛ gouvernement yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna n'u ye misiri b'a yira n'an ye o baara kɛ bon deuxième phase ye nin an y'a yira k'a fɔ support filɛ farikolo ɲɛnajɛ don donc a farikolo ɲɛnajɛ la a bɛ sifinnakaw de concerné donc an y'a yira k'a fɔ an bɛna an ka dɛmɛ ɲɛsin o fɛnɛ ma donc ni an bolila ka se monsieur le ministre ma n'o ye support ministre ye ni a bɛ se k'an dɛmɛ a ko la cogoya min na donc ala y'a kɛ an fɛnɛ sera ma a fɛnɛ donna an jigi kɔrɔ a fɛnɛ y'an bisimila donc weleli kun y'o de ka na an ka dɛmɛ fɛnɛ yira fasokola an jɔyɔrɔ fɛnɛ ye mun ye ɲɛnajɛ support filɛ a bɛ bɛɛ lajɛlen concerné bi donc jamana ko an b'a dɔn jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ an bɛɛ b'a la deli ala k'a bɔ a la bon ni an fɛnɛ bɛna se ka nisɔndiya min fɛnɛ di sifinnakaw fɛnɛ ma n'o de ye dolanci nin fɛnɛ an jɔyɔrɔ ye fasoko la dɛmɛ kɔnɔna la o de ye an seko ye yan. Entreprise mana sigi collectivité yɔrɔ yɔrɔ kɛta dɔw b'a fɛnɛ bolo je crois que u sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ u bɛ fɛ k'o fɛn de bonya sisan ni entreprise sigira an fɛnɛ ka yeta nin na fɛn saba bɛ yen fɛnba saba bɛ yen a kan ka sen don la Mali collectivité bɛɛ tɔɔrɔlen don ni o fɛn ye entreprise man ca min bɛ a ta o waleya la u kan k'u sen don mɔgɔninfinya dala bɛnni na n'o ye social ye u kan k'u sen don sɔrɔ fitininw la n'o ye économie ye u kan k'u sen don hali sigida sanuyali la environnement gestion na entreprise fɛn fɛn mana taa sigi nin bɛ diyagoya ye u k'u sen don nin na mais n'i y'u da 100 o 100 99 de bɛ yen olu bɛna k'a kɛ tɛmɛsenna ye k'a sɔrɔ u b'a dɔn donc ni ninnu nana nin sira ta ka tila ka ɲɛsin an ka sifinnakaw ma ka ɲɛsin denmisɛnninw ma u bɔlen kɔfɛ ko dɔ la n'o ye misiriba pano dali ye k'a ɲini ka denmisɛnninw fɛnɛ ka hakɛ d'u ma parce que collectivité bɛɛ kan ka denmisɛnninw ka hakɛ di nin cogo fɛnɛ na mais ni olu nana ka na o kɛ u bɛ ka collectivité ka baara dɔ kɛ ka u fo k'u barikada an ka jamana bonyɛli la. Ni farikolo ɲɛnajɛ fɔra wajibi ne bɛ sen don a la parce que farikolo ɲɛnajɛ b'an ka mission na an kan k'a lajɛ an bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ cogo min na walasa n'a ka d'u ye farikolo ɲɛnajɛ ka développer u ka localité la an bɛ se k'u dɛmɛ o sira fɛ cogo min na n'a fɔra ko entreprise dɔ bɛ yen nɔ ko ni collectivité bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo walasa denmisɛnninw ka se ka u nisɔndiya farikolo ɲɛnajɛ la hakili la o ko ɲumanba ye parce que n'i ye farikolo ɲɛnajɛ fɔ i bɛ kɛnɛya fɔ n'i ye farikolo ɲɛnajɛ fɔ o kɔrɔ k'i bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan a bɛ mɔgɔw tin don ɲɔgɔn na hakili la vecteur mun don a bɛ mɔgɔ caman fara ɲɔgɔn kan an ka président de la transition ka laɲini ye o fɛnɛ de ye. ayiwa Fala ye min ye Groupement des Solar de Sahel ye a bɛ na daminɛ janvier kalo tile 29 ka taa ban février kalo tile 12 yana an ka don sunkalo kɔnɔ kupu yɛrɛ kurumbo karili o ye nin kalo in tile 29 o tɛna kɛ sibiri ye sa ni ala sɔnna ma sini yɛrɛ de o sini de kalo tile 29 ye o sini tɛ alamisa ye k'a bɛ kɛ Mamadu Konate la a na kɛ farikolo ɲɛnajɛ in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na kɛ o ko humu kɔnɔna na
ministre so amito ye no ye fɔma ka ministre so ye no ye farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ni maanifinya dilan ni ministre so ye fala ye laadala kalo kalo ale bɛ a ka baro sigi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ kalo kɔnɔna na a ye baaraba minnu kɛ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan a ka ministre so kɛ yɛlɛmali ko ta nasiraw la a se ka se ka farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka ko bɛɛ lajɛlen matarafa Kiba Jalo tun bɛ a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o lamɛn. Fédération football dɔrɔn tɛ dɛ an kan ka jateminɛ an ka fédération bɛɛ la ni aw bɛ mɔgɔ ta k'a don a ka fédération na état ti programme di parce que aw de bɛna mɔgɔ ta k'a élu walasa a se ka fédération dɔ diriger mais aw bɛ mɔgɔ ta ka direction kɛ ka tila k'a fɔ ko état ka projet dilan o tɛ se ka kɛ o le projet commence par ceux qui gèrent d'abord la fédération parce que ka élection bɛ au cadre de kɔnɔna la état kɔni bɛ se ka cadre an bɛ se ka cadre sigi an bɛ se k'u dɛmɛ ni hakilinaw ye mais mɔgɔ min bɛ élu k'a fɔ ko i bɛ n'i ka fédération gérer ni programme t'i bolo e man ka don a la o e man ka don a la nafa t'o la o. Le résultat à la CAN je pense que c'est clair hein mɔgɔ si kontannen tɛ vraiment c'est vrai que Côte d'Ivoire an bɛ quart la nin an bɛ quart la mais honnêtement n'an tora k'an ka équipe ye k'a fɔ k'an bɛ dan quart la an tɛ se k'o yɔrɔ faamuya quoi voilà an tɛ se k'a faamuya quoi parce que i tɛ se ka ni équipe sɔrɔ ka dan quart la kuma bɛɛ quoi contre la Tunisie an b'an ka équipe ye contre le Sénégal bon ça veut dire que équipe in bon ça on sait quoi maintenant fɛn dɔw de bɛ yen an m'o yɔrɔnin faamuya quoi hein voilà m'o yɔrɔ faamuya yɛrɛ de tiɲɛ na sinon ne yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan match dɔw la honnêtement vraiment bon effectivement démission dɔw kɛra je pense que démission kɛra phase fila de la parce que an kɔni bɔra mun kana UC de y'a ci anw ma copie la démission minnu kɛra je pense que u tun y'a di UC ma UC ye copie dɔ ci ministère la donc an ye démission fɔlɔ dɔ sɔrɔ après an ye démission filanan sɔrɔ ne bɔra kɔlɔlɔ foyi t'a la kɔlɔlɔ foyi de t'a la olu yɛrɛ de y'a décidé ka démissionner u ma diyagoya ka démissionner ingérence ma k'a la bon donc je pense que kɔlɔlɔ foyi de tɛ yen peut-être que on a vécu la même situation il y a quelques années mais situation tɛ kelen ye parce que nin situation na a bɔra acteurs yɛrɛ de la ka démissionner donc UC ye démission ci an ma a démission nous on a acté maintenant texte bɛ mun de fɔ o la texte bɛ mun fɔ o la normalement secrétaire général n'a a texte kɔnɔna la a kan ka assemblée générale extraordinaire kun organiser maintenant fɛn bɛ niveau mun na c'est que dɔw de ye écrit kɛ k'a ci CAF ni FIFA la olu ye plainte déposée k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ yen k'olu bolo a ma kɛ ka ɲɛ. Il n'y a pas trop de commentaires. Ouais. C'est ma conférence de presse. Donc, au lieu de information dit qu'à plainte d'eau, qu'à fourni FIFA là. Donc, nous, Kera, FIFA be jatemine de ke. Est-ce que, avec l'Assemblée générale extraordinaire là, est-ce que, avec Conor Sigi, État to kede, État tisse ka Conor Sigi, État ka mission te, wa État a semenente ko État bise ko ke, mou mise ko ke, o FIFA di. Donc si ça, FIFA de bina a jatemine, certainement bina mission ke, donc nous mission kera, nous e jabi moun di o la, on va essayer qu'en conformer au jabi là, on va avancer au là. Sinon kololo fou ita la Bamoussa, tout se passe très bien. Je pense que Naya jatemine, al 600 championnat va continuer. Donc activité fou major. Voilà, le ministre ka la seli o koro kibara mu mon bara ministre fe fédération ko ta fanfala la sigi kala no ka FIFA de kono sake. Parce que ale ko do ye plainte do akon mo ti to ko fo fédération fana ko na plainte do to ko fana be ambe dugo ka sa mi ye akoy alaka to ti me ko ma ira ambela jilena so mare na ame miseni demsonu fo falai
min ye denmisɛnnin jɛkulu bɛ min sen n'u bɛ wuli ka jɔ la u ka dugukolo bɛ se cogo min na ka kɛ k'u yɛrɛ nafa min ye baara minnu bɛ sen na ye u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ɲɛmaaw fana ma sabula sɛnɛkɛ dugudaw ni sɛnɛkɛ bolow bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ degun kɔnɔna na nin waati in na an b'u fo ka yɔrɔso denmisɛnninw fana fo Fala ye hakilina ɲuman min n'u y'a sɔrɔ min ye gouverneur ye Ablaye Sise a ko nin de ka d'a ye kosɛbɛ o ye Kucala gouverneur ye bɛɛ ka wuli k'i jɔ i ka fɛn dɔ kɛ i faso ye yaasa i ka denmisɛnninya kana na kɛ fu ye i bolo an b'u fo baara ale kɛ cogo min ni denmisɛnnin minnu fana bɔra Côte d'Ivoire ka na ni dɛmɛ ye ka na di wolomasiri taba ma n'Ala sɔnna ma an n'an da don a la waati nataw la ka se k'a fɔ mɔgɔw bɛ se k'a faamuya cogo min na bibi sɔgɔmada na ta an b'o bila yan e ni ne ni Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman ye sini kɛra ko taji bɛ ka na tile fila in na ka fisa an ka dugawu kɛ Ala ka tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya a k'an bɛn waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45